Joué kalo tile 14 Somika SA ale ni centre Père Michel ka bolodi ɲɔgɔnma okumu kɔnɔna la Somika baarakɛla maa 20 bɔɲɔngo olu nana baaradege la centre Père Michel la. Baaradege in bɛ tali kɛ électricité kan fo ka taa se menuiserie bois menuiserie métallique a bɛ taa se o bɛɛ lajɛlen ma. I b'a ye k'a fɔ ko nin ye a tako sabanan ye Somika baarakɛlaw kana nin formation ninnu kɛ centre Père Michel la walasa ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a la. An bɛna Somika ɲɛmɔgɔ ka taa se centre Père Michel ɲɛmɔgɔw ma fo ka taa se kalandenw ka kuma lasela ma. Aw bɛ ni sɔgɔma Somika tɔgɔ la ni an de bolo an bɛ kalanden kura ninnu bisimila donc u nana kalan na je crois que ani centre Père Michel ka coopération na phase 1 je veux dire il y a à troisième groupe donc munu nana kalan na aba bla kunna aw nana kalan de la donc an ye fɛn fɛn mɛn groupe fila mun tɛmɛna problème ye olu ka fanfɛla la centre Père Michel mɔgɔw y'u tanu kosɛbɛ donc an b'a ɲini o tanu kelen fana ka continuer aw fana ka groupe la donc aw b'a bila kunna aw nana mun na yan aw mana foyi de la fo kana dɔnniya de ɲini donc aw b'a concentrer o de kan kosɛbɛ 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 comme ça n'o kɛra wari mun bɔra a tɛna nimisa la parce que a nafa bɛ fɔlɔ aw de kan fɔlɔ ka se société ma ani jamana tɔ aw y'aw timinanja aw nana kalan na a ye kalan kɛ ni mɔgɔ min ye kalan kɛ tɛ nimisa don o don tulo bɛ kalan so donc an b'aw encourager an b'aw suivre parce que on veut pas que na aw bɔra a ka fɔ ko troisième groupe mɔgɔ de ka amanya donc pour que kun ka cɛ de façon vraiment convenable et que n'a ɲɛna ni ze comme wari ko de n'a ɲɛna a tɛ dan yan ma peut-être pour que a ka continuer il faut que a bɛɛ kun ka cɛ et que bɛɛ ka satisfaction sɔrɔ a la n'o sɔrɔ la comme on a dit dɔnniya tɛ ban don o don fɛn kura de bɛ na ni fɛn kura nana a ka ca ala fɛ an bɛ tila ka phase wɛrɛ daminɛ mais on peut pas commencer une nouvelle phase sans que phase min bɛ sen na n'o ma ɲɛ quoi donc m'o conseil de dama donc aw b'a timinanja kosɛbɛ kosɛbɛ d'accord donc pour ça je vous souhaite bonne arrivée courage et abnégation donc u b'aw bila yɔrɔ min na aw ka to o yɔrɔ kelen na d'accord ok merci bien et bonne arrivée. kalan ye wa santé kalan na i bɛ kalan fo ka taa i sadon min donc a b'a bila aw kunna k'aw nana kalan na aw kana siga foyi la aw ka ɲininkali kɛ il faut que dɔnniya ka bɔ ninnu kunna ka don aw fɛ o ye transversement kɔrɔ ye ka bɔ yan ka na yan donc n'aw bɛ taa don min aw ni dɔnniya min donna dɔ kan ka fara o kan diyagoya parce que n'o ma kɛ dɔrɔn o kɔrɔ ko baara ma ɲa donc a ta don an na don a n'a ta don man ka kɛ kelen ala ka dɔnniya tali nɔgɔya ala ka a to a bɛ taa dɔnniya min waleya aw ka baarakɛyɔrɔ la ala k'o fana nɔgɔya ala k'a to a bɛ société min fana na u ka taa ɲɛ ka tugu u ka ɲɛtaa de fana bɛ kɛ ka aw fana ka ko sabati ala ka an bɛn kelen ma donc on va faire an na ɲɔgɔn dɔn yan don o don an na ɲɔgɔn ye on va causer on se retrouvera et puis bon voilà donc on souhaite bonne journée et bienvenue merci. n'a sɔrɔ ma kalan yan bɛna kɛ parce que nafa bɛ anw de kan avant ka se Somika ma fɔlɔ an mago bɛ min na anw bolo n'a sɔrɔ an bɛn'o kɛ n bɛna se centre yɛrɛ fana ma centre ɲɛmɔgɔw fana ani an ka misiw n bɛna bɛɛ lajɛlen fo an nana kalan min na ala ka kɛ hɛrɛ ye u b'a fɛ an ka baara kɛ cogo min na n'a sɔrɔ an bɛ baara kɛ o cogo fana na u ɲɛkɔrɔ u bɛ o tɛ an bɛna baara in kɛ wa an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma